Bisimila hôtel Lafia la niko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. El Haj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de do ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de do a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔnɔ Amadou Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ do laadiri do baarakɛla do faso kanuna do miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen do k'u jɔ bi an bɛ ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min ye an ka nin kalifaba in ye min ye an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan Ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. Ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bɛna mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin ye a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bɛna kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bɛna code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. So o ye ale ye san 60 ani kɔ maaw k'olu ta nisɔndiya kɔnɔna na ka taa n'u ye Air Burkina bɛ se yɔrɔ yɔrɔ la baara kɛcogo o ye waso bɔ bi ko in na min ye Air Burkina ye a ma da o ma koyi nin waati in na ni maa min b'a fɛ sa ka bɔ Bobo Julaso ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Abijangaw fɛ yen
o tani ka segi o ye 50 ani 2 ni 300 ye o bɛ kɛ Air Burkina ale fɛ yaasa maa minnu bɛ n'u bɛ Bobo n'u b'a fɛ ka taa Abijankaw fɛ yen u ka tani ka segi o bɛ se ka nɔgɔya cogo min Air Burkina a ma da o ma koyi sigiɲɔgɔnya ɲuman olu bɛ donitaw kɛ min ye Air Burkina ye doni tali hukumu kɔnɔna na sa o kɛlen ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi i bɛ fa o fa n'i b'a fɛ k'i ka doni bila ka taa Air Burkina bɛ se yɔrɔ min Wagadugukaw fɛ yen don wa Bobo Julaso don wa Bamako wa Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ani Dakar i dan ye ka nɛgɛjuru sira k'ale kɔngɔ i bɛ se ka 70 k'o dasi min ye 09 fu ni 1 72 ni 2 u ka bɔlɔlɔ sira fana o bɛ Frɛtiko ale ta na sira fɛ maa minnu b'a fɛ k'u ka donibaw ta ka taa Wagadugu ka taa Bobo Julaso Bamako Niamey Abidjan o ye Air Burkina ye san 60 min ye baara ye a kɛcogo a ɲɛnen don u bolo nin waati in na. An filɛbaw ani an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni wula an bɛ bi ntɛnɛndonya in na n'o o ye marisi kalo tile 10 ye san 2025 an ka wulada in na kibaruya bɛ taa n'an ye sibikaw fɛ yen CIS npogotigi minnu tun bɛ kalan na tako 7 ma olu bɔra npogotigi min npogotigi tɔ bɛ da sa o tɔgɔ ye ko Salimata Sidibe ale ka kuru ye 17 buruburu 52 ale y'o sɔrɔ a ye bɛɛ lajɛlen da Faleyakaw u bɔra bi u caman ka Elaji Keta ale kunbɛn marabolo taabolo jɛyɔrɔ min bɛ n'o ye maire ye o bɔlen a nɔ na sa ɲɛmaaw ko ko ale ka ko ɲɛnabɔ yanni délégation spéciale ka sigi Dana Amasagu ale kɔni ye bamanciwale kɛbaa dɔw bali waleya dɔ la nka min ye maa 2 olu fana fatura ye Segukaw fɛ yen jura dɔ ale kɔni ye donbolo kɛ nka ko a ko k'a tɔgɔ kana fɔ min ye Kayi fana ye o fana ɲɔgɔnna kɛra Yorosokaw u bɛ ka maaw kalan ye bato kɛcogo ɲuman na IS ale ni CEDEAO min ye John Dramani Mahama ye ko yalama ale kun nana kɛlɛban na wa jamanaw kɔni kɔnɔna na bi a y'a ka baaraw kun cɛ ni Burkinakaw fɛ yen kɔkan kibaruya mana na sɔrɔ ka far'o kan an n'an bɛ taa Sewarekaw ka logoforo la bi kɛba logoforo in an laban min yɛlɛma ye koyi an na tila ka taa yen sɔɔni tile ale ni funteni kibaruyaw fana bɛ yen fɛɛrɛ minnu fɔlen don météo fɛ sa an n'o fana da maaw tulo kan yanni an ka kibaruya ale kun cɛ. Wolomasiri tabaw ye para belebeleba kɛ Menakakaw fɛ yen Inaraba n'o tun bɛ bamanciwale ni jugawale kɛbaa jɛkulu min tɔgɔ ko Daeshi ale kɔni bɔlɔ kun donnen n'o ye armée ale ye o bɔlɔ bɔn pewu Inaraba ni wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛra nin kalo in tile 7 min ye Wolomasiri tabaw ye o kɔni yɔrɔ bɛɛ lajɛlen minɛ Daeshi maaw la bɛɛ lajɛlen tun bɛ jɔrɔ ni dugu min ye dugu min yɛrɛ kun kɛlen don ka Menakakaw siran kosɛbɛ o de ye nin ye bamanciwale ni jugawale kɛbaaw waati min na o hakilila tigɛlen don sa firitara k'u ka Mali sɔrɔdasiw fɛ k'a caman tiɲɛniba o de donna bamanciwale ni jugawale kɛbaaw kun nka Wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko dɔw kɔni porokotora u joginnen u b'a yira sa k'a fɔ ko basigi ni lafiya o ka kɛ a yɔrɔ la kosɛbɛ armée kɔni n'a ka cɛdenw olu bɛ lakɔlɔsili la ye fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa Mali Burkina Niger dugu min filɛ nin ye sa ale bɛ se ka lafiya cogo min na armée ale ka wulikajɔ kɔfɛ Dana Amasagu kibaruyaw y'a yira k'a fɔ sa Baɲaŋara mara la ale bamanciwale ni jugawale kɛbaa dɔw kɔni ka bingali dɔ bali sansandikaw olu fɛ yen kilomɛtiri 9 ka kɛ ni Baɲaŋara ye o kɛra nin kalo in tile 9 kunungo nɛgɛ kanɲɛ 17 waati duguden dɔw fana y'a yira sa k'a fɔ ko ale Baɲaŋara mara kelen na ye hali bi min ye wulikajɔ ninnu balilen kɔfɛ sa jɛkulu marafatigi ninnu kɔni a yira k'a fɔ ko maa 2 o kɔni o fatura o dagayɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen ka taa olu bɛɛ lajɛlen kari k'o da walo kɛba Menakakaw fɛ yen ko ekɔli karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen n'o kɛlen don k'a sigiyɔrɔ bila bi
avril kalo nata tile fɔlɔ olu ka saraw bɛna tigɛ maa minnu don sa u kɔni baara in kɛra u ka akademi maaw fɛ u y'a yira sa ekɔli karamɔgɔ n'o bɛ tɛ di maa ma n'i ma ye kɛnɛ kan an bɛ taa sibikaw fɛ yen sibi i b'a kalama k'a fɔ ko kabini san 2017 san min ye sibikaw fɛ yen sa kɛnɛ dɔ sigilen don yen n'o ye kalankɛnɛ ye kalankɛnɛ in sigikun ye mun ye kalo wɔɔrɔ npogotiginin 70 ka taa se 80 ma olu bɛ don kalan bɛ se ka kɛ olu kunna cogo min na o npogotigininw mana don kalan apioka ye k'a kɛ ngomi ye ka tila k'a kɛ cɛkɛ ye fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ se ka mara n'o bɛ se ka kɔrɔkɔrɔ n'o bɛ se ka kɛ jimafɛn ye ka se lemuru ma mangoro ka taa s'a tɔw bɛɛ lajɛlen ma u b'olu bɛɛ lajɛlen baara kɛ jaba k'a ja kaki ka tila ka tomati fana ja min ye salon ko fɛn t'u bolo ye salon zaban o fana b'u bolo kiba ni npogotiginin 70 minnu donna sa olu kɔni tun ye kalan daminɛ nin y'a kalo 6 ye kalo 6 kalan kun cɛra kalan sen t'a kiba bagan mara donna la han bagan a suguya 3 b'a la saga b'a la ba b'a la ale ni misi cogo di fura jumɛn kan ka d'a ma a b'an ka dumuni jumɛn kɛ waati jumɛn saga ni ba ni misi olu y'o ɲɛdɔn bayɛlɛmali fana minɛnw a bɛ se ka kɛ cogo min na fo k'a kɛ ka ɲɛ u y'o fana kalan kɛ min ye k'u yɛrɛ bila ka taa kungo la koyi u ka taa nakɔ lajɛ ka nakɔ baara kɛ k'a sɛnɛ ka foronindu fana ma u ka baara kɛ o kɔnɔna na ka bananku fana turu cogo yira u la u bɛ se k'o kɛ cogo min na a ka ɲɛ u ka yɔrɔw la nin bɛɛ lajɛlen ka bɔ Mali fan 14 olu de ka kalankuncɛli kɛra sibikaw fɛ yen CAS la sibiri tɛmɛnen nin ye baara in ta ko 7nan ye keba kabini daminɛ ni ne ye Salimata ye ale de ye bɛɛ da kuru 17 52 ale de ka kuru kɛra o ye npogotigi tɔ fɛn fɛn bɛ yen sa donbolo kɛra u bɛɛ lajɛlen n'o ka attestation ye keba CAS danfara ni kalanyɔrɔ tɔw danfara ye min i b'a dɔn don sara tɛ ale la tɔgɔsɛbɛn sara tɛ ale la mɔgɔw de bɛ sugandi k'u lajɛ k'u bɛrɛbɛrɛ n'aw sera yen n'a y'a sɔrɔ i bɛ se ka to yen e bɛ to yen n'i tɛ se ka to yen i bɛ labila nka n'i kɔni donna yen sariyaw de fana bɛ a la dɛ sariya gɛlɛnw de fana bɛ a la a ko bɛɛ lajɛlen bɛ musow de bolo yen fana Fatumata Aisha Madame Diko e ka muso tɔgɔ ye di denni cɛjugunin ba tɔgɔ ye di Safi ka fara ne yɛrɛ ka maaw ka PPVM maaw tobilikɛla ninnu tu ni a tɔ ninnu olu fana b'a la ninnu bɛɛ lajɛlen de ye jɛrɛjɛkulu ye sa n'u bɛ muso ninnu kalan keba sibiri don préfet ale ka ciden tun bɛ kɛnɛ kan monsieur le maire Dawuda Keyita i b'a dɔn ko ale kɔni nin si tɛ fɔ ale kɔ Sala Babi ale min yɛrɛ coordinateur national ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa sara Alassane Bore kan ale min ye école in yɛrɛ directeur ba ye u bɛɛ lajɛlen nana ka fara CNT mɔgɔw kan i ka bɔbɔkɛ tun bɛ yen han Kuse Tera ani n yɛrɛ balimakɛ n'o ye Amadu Jalo ye u n'u ka jɛkulu n'o ye CNT jɛkulu ma u bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen npogotigi ninnu ka kalan kun cɛra keba sibiri don wa u bɛɛ lajɛlen labilara u ka segin ka taa u ka duguw la u ka se ka taa nin baara in kɛ Zeyi danfara min bɛ ninnu ni tɔw cɛ ninnu bɛna na tila ka wele keba baara ɲɛna wa a ma ɲɛ k'a sɛgɛsɛgɛ k'a sɛgɛsɛgɛ a bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min sabula kalo 6 kɔfɛ caman bɛ yen bi sibi olu sera k'u sigi i yɛrɛ ye Jɛnɛbu ka kuma mɛn Jɛnɛbu ko bi olu kɔni olu bɛ yɔrɔ min bi tare CAS wa keba CAS a bolofara nɔnfɔn dɔ o bɔlen don kalasakaw fɛ yen o ye centre agricole ye bagan huilerie bagan fagayɔrɔ n'o o ye abattoir ye ka taa fara sɛ marayɔrɔ misi marayɔrɔ ba marayɔrɔ bin minnu kan ka di olu ma ani nɔnɔ duman ni ba nɔnɔ ni misi nɔnɔ bɔlen yɔrɔ ɲuman ba o fana sigilen don yen ka tila fara tigatulu dilanni ani situlu dilanni kan nin bɛɛ lajɛlen nin kɛkun ye yaasa kalasa bɛ se ka yiriwa cogo min CAS a kɛra sababu ɲuman ye kalasa ma a y'a to kalasa ye kalanso sɔrɔ premier cycle ni second cycle bi yɛrɛ a ye k'a fɔ k'u ka ndolati terrain fana o ko fana bɛnkɛr'o kan o fana bɛna dilan ka ɲɛ stade ɲɛnamaba bɛna dilan ka d'u ma dɔgɔtɔrɔso bɛ u bolo courant b'u bolo ji bɛ u bolo alihamudulilayi courant min bɛ yen bi a bɛ se k'a ta sibi fo commune 4 kɔnɔna na ka se ka courant di fan bɛɛ lajɛlen fɛ donc CAS ɲɛmaaw an bɛ olu fo n'an bɔra yan an bɛ taa Faleya Keba bi olu ye labɛn kɛ labɛn yaasa jamana ɲɛmaaw ye danaya da maa min kan n'o ye Alhaji Keyita ye k'ale kunbɛn i b'a dɔn k'a fɔ k'a kɔ Alhaji ka taali ɲɛ Keba min ye sɛnɛkɛla dɔw ye olu kun y'u yɛrɛ kɛ fonctionnaire ye
ko yasa sa ko ka se ka elaji kanin jɔyɔrɔ ko in bali ka wuli ka jɔw kɛ o de la sa a yɛrɛ taara sa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ mairie la i b'a dɔn ko yanni elaji ka kɛ nin ye ale tun ye mairie régisseur de ye ɔ régisseur gouvernement ye ale de ta sisan sa k'ale ka kow ɲɛnabɔ yanni kow ka sigi bɔlɔ kelen kan ka fɛn sɔrɔ o de wuli ka jɔ maritaba fana bonyanen filɛ nin ye dugudenw de bɔra bi dugu 20 ani kɔ k'u ka nisɔndiya yira dugudenw u caman baden u nana ka bɔ u ka togoda dugu bɛɛ lajɛlen na ka na ɲɔgɔn sɔrɔ faleya dugu yɛrɛ kɔnɔna na kunbɛli baaraw k'olu kɛ dugutigiw y'u dantigɛ musokuntigiw y'u dantigɛ kamalenkuntigiw y'u dantigɛ bɛɛ lajɛlen ko nin waleya in ko a diyar'u ye a bɛnn'u ma keba sisan u bɛ ale lamɛn. Ka wali ɲuman dɔn an bɛ kɛnɛ min kan bi a kɛnɛba de don wallahi parce que faleya a mɛnna degun la kosɛbɛ alaji min nana yan a balana an bɛɛ ma parce que a bulala yɔrɔ min na a tɔgɔ duman sɔrɔli ka gɛlɛn a ka régisseria a ka busan nɔ tɛ mɔgɔ si la commune faleya la an bɛɛ kɔntanin don wallahi an bɛɛ kɔntanin don. Aro ka fɔ faleya ale fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ nka alaji a ka régisseuria in yɛrɛ kɛrɛfɛla la fana a ye baara caman kɛ dugudenw tɔn minnu bɛ yen n'o ye funanŋɛninw ka tɔnw ye fana n'olu jɛra yaasa faleya yɛrɛ bɛ se ka yiriwa cogo min ni kɔni ye baara daminɛnen de ye a bolo yaasa danaya min n'o dara a ka ɲɛmaw fɛ a ka se k'o minɛn fa dugudenw olu fana fɔlen filɛ nin ka kunbɛli min kɛ nin ye keba nin ye jaabiba ye ka ɲɛsin maaw ma maa minnu b'a fɛ ka senkɔrɔma cɛ baara in na ale k'a jija a k'a cɛ siri yaasa danaya min n'o o dara ka a ka se ka o minɛn fa baaraw olu bɛ se ka ɲɛ a bolo cogo min na hali bi n'an bɔra yan an bɛ taa Segu miliyɔn 36 a y'o de di don dumuni na ka di guwaw ma guwa minnu ni se tɛ olu ye bi Segu kɔnɔna na sa guwa 300 min ye donbolo in ye a kɛra olu ye malo kilo 50 kilo min ye tulu bidɔn ye o fana bɛ a la sukaro ka taa se tulu ma ale ni da dumuni fɛn wɛrɛw u y'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sa ko ka o di min ye baɲumankɛ in ye ale yɛrɛ kɔni ye Segu ka ye nka a ko k'a tɔgɔ kana fɔ bugunatigɛ kana fɔ maa si ye ɲuman in kɛ kun ye sa maaw olu bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na sunkalo kɔnɔna na ko i n'a fɔ bɛn ni kelenya cɛ fɔ ni kan bɛɛ bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔna na cogo min na basigi mɔgɔ bɛ se ka lafiya cogo min na sunkaloba in ale kɔnɔna na musaka in donbolo in kɛ kun ye o ye o ɲɔgɔnna fana kɛra Sikasokaw fɛ yen nka Sikasokaw ta o ye jɛkulu ye baɲumankɛ jɛkulu dɔ min tɔgɔ dalen don Imam Ali Ba Ali Sanogo la Ba Ali Sanogo ale kɔni ye kiti 100 olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Yorosokaw fɛ yen waleya in sigira jɛkulu min fɛ sa o ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ye min bɛ fɛ ka bamanciya ni kanagɛlɛya kɛlɛli k'o kɛ maa bɛ se ka sira ɲuman ta cogo min na k'u ka diinɛ faamuyali kɛ baɲumankɛtɔn min bɛ yen n'a fɔ ma ko Think Peace ale de ye waleya in sigi sen kan yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye maa minnu fana kan ka taa maaw waaju diinɛ taabolo ni baara kɛcogo waajuli yɛrɛ bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo di maaw ka tɔmɔnan min ɲini k'o fɔ maaw ye ko a kɛ kun y'o ye Ghana jamanakuntigi ale tun b'an fɛ yan kunungo tile kelen taamana John Dramani Mahama a kɔni nana sa kabini a ka fanga tali kɔfɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a kana Mali la nka yanni a ka se Mali la sa a tun bɛ Kɔnɔwarikaw fɛ yen Alassane Dramani Ouattara ale tun y'a ɲini a fɛ a ka se ka kɛ da ni tulo ye olu tɔgɔ la CEDEAO ka se ka kuma min ye AES jamanaw fɛ John Dramani Makulu ye jɛkulu minnu tɛ se ka wuli tuguni nka jɛkulu minnu kan k'u cɛsiri ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na CEDEAO k'a ka CEDEAO y'a kɛ AES fana k'a ka AES y'a kɛ a kɔni sinsin min kan ale ni Mali jamanaw ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kabini mars kalo tile 5 tɛmɛnen n'a bɔra Kɔnɔwarikaw fɛ yen laɲini kɔni kun kɛra a fɛ sa ko yalama k'a bɛ se ka k'u kumada ye wa ale kɔni nana min fɔ Bamakɔ ya keba o b'a yira ko bɛɛ ka bɛɛ bonya balimaya ni sinjiya kɔnɔna na an k'an bolo di ɲɔgɔn ma AES k'a ka AES y'a kɛ min ye CEDEAO ye o fana k'a ka CEDEAO y'a baara kɛ kunungo fana a taara min ye Général Abdramane Chani a taara o fɛ yen min ye Niger jamanakuntigi ye o fana y'a bisimila a y'a bɛrɛbɛrɛ u ye kuma ɲɔgɔnyaw kɛ baaraw yɛrɛ sa olu kɔni bɛɛ lajɛlen tɛmɛna o ko sira fɛ i n'a fɔ min kɛra Bamakɔ yan a bɔlen kɔ ye bi sɔgɔmada in na min ye John Dramani Mahama n'o ye Ghana pankurutigi kɛnɛ ka Burkinakaw fɛ yen sa u ye fila fɔ ɲɔgɔn ye yan'u ka taa Burkina faama sigiyɔrɔ fana na o fana ye kuluba ye u y'a yira sa k'a fɔ nin kalo in tile 10 kɔni min ye yalama a bɛna kɔma segi kɛ wa a bɛna mun kɛ wa ko don nataw la maaw na se ka o jaabi sɔrɔ
sabula wagadugukaw fe ay la seleminge o jaw ono seben bela jeleme burkina be ka television soba bulu aloko shuina de alena oda mautloka mauka saka keba opma kubuli moni seradia eliminatoire de doa ko dogu fla yani Senegal ni Sudan ngam dulatan che ko Senegal dulatan nyina be bananinu ko ni défense ta uga défenseur nyina be banani ni milieu de terrain ta uga milieu de terrain Sadio du ale bala afana jogi nenu amma bana folore ale ga kegu ko ni ko en kelo kamana go ambade wala fo bulu ku ba ko ni te gansan ha ko ni te gansan ko ni meso nga fiyo do ga ku di mon takalila ngam balontan doga kun fula do ko yano che do na saka kenya maraku jamana nyema ulu ya yira saka fo ko minye drogu obafoma ko cannabis atoni bakele ulu sira ku bolo daw ka keba toni bakele o kirolo ga jekulu fe jogulu me wuli ga jogo ga jamana fan chamana ni na doriye u ka bolo fara me munu me drogu mine ka ulu e wuli ga joke direction general mu fana bu bolo sa ulu fana wuli ga joke kata su ga bolo fara fe bu ka dugu musanu nuna sa no al aruye aleni suluwan beni ansar kata se farkanama koni bela jilen ko nana ke ba ko drogu yirai marogo ko drogu be miu ulu mo fode ngulu ko muso do kale tumi baragero la baragero ina sa anake uluga baragero nege barai ko si mimbe oyesi electric de no machine menizo be baragani si miye ke ba muso yi to le ko lena kula dro sini yu marché sini ne ta fe sara dro si ale bolotige ka tige ka bin paki atigale uya chegatana e jona maroku dogotoroso la dogotoroso bin togodalo no ka masakela no Mohamed Sisi Marrakech ka ofe ko dogotoro e muso bolo kala koy dibina ku ya bolo kala ka jori sira bala jelem la nona akoni bolo asigira sigitugola yani ajoli o ka furake muso sibe sambiduru ni flala a bolo konu kun tigara ka bala pro machine fe are ka baraka yoro odila Guinea Bissau jamana kunjigi no ya mbalmake Umaru Sissoco an balo yekeba kay parti politique wele ku kanu ga sigi ga puma ya sa kala tab se ga laben to mi fongo nyongo mbe o se ga ban to mina nga fanga sinama to nga tombele lo mi ko ni o maso nga ta la je nkene kan o ko jamana kun tigi ka maraba na kabini febre ka lotle mu gan wolon vla kulu ta la ko don berebere li ton to kon tara ka ta jamana kun tigi la me u ye fere ni dabale sigi sa kala ta la mo na sigi se ngene nga to mina République démocratique du Congo keba ko sifa dollar wari a million keme duru obubulu ni mami sera ka M23 nyama umine o ga sra so bebe dollar wari million keme duru bubulu ko ni mama sera ka M23 nyama kulu dere kubo duma ko ministre la justice ale la selinge Israeli kari temene kunungo ale koni mugu ci damne Gaza ka ofei mo be ga yoro ni ngali ga sa benga mi kun kara sa no kun fera ma chama ya ira ka sa ko benga mi kun temenu ni amasi che ko ma banwa sigi ka fo kura ko le kanga ke Qatar ka ofei ya sa no asro benga yi abena to sira na na ka tugumina États-Unis ale ga yamaria konnana o États-Unis kelen fana konnana sa miye u ka gouvernement fédéral yi kale ko sa ko demain fe no be sanu fe ka Afrique du Sud fe ko ka bela jelen lompeu ku kana foi ke tuguni musaka ko la ka nyese Afrique du Sud ma u ka fédéral mo fo ale États-Unis kelen yi mamunun gensa ka ta Panama ka ofei keba ma keme saba ulu ko ni sira ka ba Panama ba fa ma ko nina kadi keba ale ira la bi premier ministre la ale seben sa seben ngoni ika du buguna tike bela jele me ka kono ya saka se ka don nga fo ke baka so ni ya adresse bela jele ni nina kadi ale koni barau ya saka se ka nyefoli ko la sa tara premier ministre fe ko asigi kunye se nga sa bololo srafe ale ni numérique u ka se ka to nga fo bi ni mami me ma ka so nyini ni ya ka nina kadi so do be singa wuli te nga ta ka so kelegu ka so ma nyini nga seben fefe be no be buguna tike la ka so la so be yoromi abe selege muna kado ko ina Bamako konnana sisa sa Bamako ale na la minita ko ni me kan be senat uko jate mina de ngala mu tuko doka kala ma kana na buruna ma shi kana se ga daile de non de na nya mina ma blanda ko no ga jimi aka na ma nina kadi
ko ale fana fɛɛrɛw bɛ senna kɛba ko bi ko tɛ koyi ko bɛɛ lajɛlen maa caman bɛ olu taar'u ka nin sɛbɛn in ta ka ban ale fana ni titre foncier tɛ ɲɔgɔn ye sira la nka du kɔni kibaruya bɛɛ lajɛlen de bɛ k'ale kɔnɔ i n'a fɔ i ka pisi bɛ cogo min k'a d'i ma k'a kɛ minɛn ye premier ministre a ko k'u ka nin ko teliya koyi bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nin sɔrɔ cogo min na joona k'a sɔrɔ min ye degun o ma ye a ko la keba nin b'a to an bɛ fɛn dɔ fɔ ɲɛmaaw ɲɛna yan digitalisation a bɛ dakun jumɛn na dɛ maa minnu bilara a kunna mɔgɔ de ɲini min fana b'u la kɔlɔsi a ka se ka lawaleya ka taa se a tile 16 nata ma n'o ye ntɛnɛn wɛrɛ ye ko min ye funteni ye ko a barika bɛna bonya fiɲɛ ale ni gɔngɔn dulon kɔni ko bɛna ye yɔrɔ caman na nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa min ye kɛnɛ bɛna furan waati dɔw la yeli olu bɛ nɔgɔya min ye funteni girinyaba ye kɛba 44 ka taa se 39 ma k'o kan ka kɛ yɔrɔ minnu na o ye narakaw fɛ ye Nyoro ani Kayi yɔrɔ dɔw la fana min ye funteni ye a b'a daminɛ 22 la ka taa se 20 o fana na dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a daminɛ kalo tile 10 na ka taa se tile 16 ma ko sanji bɛ sɔn ka n'a ye dɔgɔkun in kɔnɔna na Sikaso b'o la Buguni b'o la Samba la Kulukoro Segu ani Bamako Kayi t'a la kɛba ninnu t'a la koyi aw kɔni aw tɛ ko duman foyi la k'a ɲininen don maaw fɛ sa nin waati in kɔnɔna na kɛba u k'u kɔlɔsi funteni ale la mina bilaw mina tilaw i ka ji min nka a ma fɔ n'i bɛ sun na dɛ sukaromafɛnw u k'u yɔrɔ jɛya olu la kuma tɛ min ba ye min ye a tɔgɔ ye di zɛrɛn melon ani kɔngɔmuru n'a ɲɔgɔnnaw ji bɛ fɛn minnu na wa i ka to yɔrɔ la fana suma bɛ yɔrɔ minnu na ni nɛgɛ kanɲɛ 11 sera ani 16 cɛ fangalabaaraw tile kɔrɔ i k'o dabila ni maaw b'u ka so k'u ka fenɛtiriw datugu sabula baganw dɔw bɛ yen n'i taara ka yɔrɔ dayɛlɛlen to u bɛ don ka t'u ni la hinɛ ye n'i nana sufɛ an na kataba naani kɛ ɲɔgɔn na kɛba o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen ko fini dontaw an k'a kɛ fini fɛgɛmanw ye yaasa an farikolo kana na tiɲɛ wa i kunkolo i k'o datugu ni fugulan ye fugulan min b'a to i bɛ kisi tile ma cogo min na baara girinba kolo girinbaw tile kɔnɔna na k'olu dabila n'i b'a fɛ ka baara kolo girin kɛ i k'a to ni fitiri sera walima sufɛla la i k'i di o ma min ye baara in ye nin y'a ɲɛfɔ cogo ye maaw ye kɛba an bɛ taa sisan Fofana ka foro kɔnɔ Sevare logo foro ale ye logo de kɛ Sevarekaw fɛ yen bi na logo in ɲɛna fo ka taa fɔ k'a ɲɛna kɛba wa a yɛrɛ ko nin t'ale siɲɛ fɔlɔ ye ka logo lajɛ dɛ a ye logo kɛ a siɲɛ fɔlɔ tɛ nin ye bi logo sun de filɛ nin ye Mali la Bamakɔ fɛ Sevare Motikaw fɛ yen an balimakɛ min b'a kɛ o ye Fofanakɛ ye a ko nin baara in filɛ nin ye kɛba ko ni ɲɛni ka misɛn sabula jiri in filɛ nin ye a fana bɛ waati de ta yan'a ka kumaya waati in na ale bɛ k'a la kɔlɔsi kosɛbɛ yaasa ka se k'a matarafa wa fana ka in fana maaw ka ɲɛsin a ma sabula tɔnɔ b'a fana na bi na nin ye ale kelen ka foro ye a ka kan n'o y'a sɔrɔ an bɛ fɛ ka baara ninnu don ba la an ka taa ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn fɔlɔ yan'an ka taa an firi a kan parce que fɛn o fɛn n'i b'a sigi sen kan i ka taa ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn o de ɲɔgɔnna tɛ tiɲɛ don ale kɔni bɛ ka nin kɛ nka ni nin bɔra yen ale bɛ lemuru kɛ lemuru fana o fana foro fana b'a bolo o fana dennen don bi kosɛbɛ lemuru ni loko waati mana tɛmɛ kɛba a bɛ fɛn min kɛ i b'o dɔn wa forondobani ni jaba ko y'olu san waati fana ye donc bi Fofanakɛ ka foro nin de y'o ye a bɛ Sevarekaw fɛ yen bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ bi min ye logo ye a bɛ ɲɛ an ka jamana yɔrɔ caman na i yɛrɛ hakili b'a la Fiwa la Wasolonkaw y'a yira n na kɔsa in na premier ministre bɔra Joyilakaw fɛ u ye woro yira a la n'an y'an cɛ sɔrɔ meeting tɛ nin sɔrɔ n sɔnna